Galondi Sega Tiemi, Tinya Willila, Falaka Chideme. Tinya Willila, Galondi Sega Tiemi, Tinya Willila, Falaka Chideme. Tinya Willila, Galondi Sega Tiemi, Tinya Willila, Falaka Chideme. Tinya Willila, Namara Shikolomba, Tinya Willila, Falaka Chideme. Tinya Willila, Saraga Jubu Muri, Tinya Willila. Ambiala tanu ala minko akakurana bakono ka adama don wole kata aleka dine sira jwelen ka ni kodon ani blasira le ka nyumanyi kishini nema ko nyini Allahu fe akoke danfen la son heremaka Muhammadu kodo ani asomo sanuma bi wajuli kene kono ambawla dunia kafo ambe kono bugu kasangani biro nationali ye jamiatu ansardini sirafe aleka blasira le ka onkonna la fo anga karamugo baw ka wuli ninka Allahu taala ka dine nyeda nyumanyira maula hukumu konna la Seydou Diallo Alebi fana mara kono shuina wajuli obi kono bugu alislame jama ye kenen sheria bara inundona ninna baw ma welele unka foli kaun anga je angulu sheria nyofe anga dina ba anga foli baw be mo se ya yersia kono bugu mara be anga foli baw yi anga dina munu nana Seydou Diallo ngari ba ga Seydou Fani ajman na ala ka ma se gihera so ma na una da so ala ko ge butata so anga foli ba anga president ya uba tarawli ana ma udu karamgo bele jeli anga foli buye o yam dan u dalelun bale na karamgo fe santi duma warti duma ala kama kodi dum an karamgo jere ala kan jaljire kono amin an sa wala kan dama ala kan hago no yayi nala dama ala ka kar kono an jigi ba ka lahara joda mi sin kelengan chuguna tan an karamgo nyego la kira kerefe ala ka nya dale ala ka vraiment ni so jara ko sobe kenay demba ya ka sangani oyi vraiment kuma mina fo ambele jele nyina a fameli hagili ana waleli dusu ko do ambele jele kinela katla ga do ke karamgoy fami mana to fro torola ke ka ta to fro torola o yayi ba kono buyi bismillah inshallah baraka so ana ka so Allah barikata ambi folike yandugo tigira ka folike almamina ka folike merla kaula ananga supreve ka folike anga komite kelengele pera minu ni amma gene kene ka ni minu ma ya furo darula kama nu ngani anyuma beya nam warai ambi ala fokata no andi sokali bishina ko sabe aywa anga sisongi ansorea ka damine fanana ina fo mani kala ye afocho me kata do ilala anani ruka barawili berma utananga kene punya amulo amu fo ko wole nyumando katla ka foli ci sama mo musira ko fo ba nyem go yaso anu ko komo ko bele kelena aywa nam boray amba fo alhamdulillah aywa ambi ala ta vraiment andi sokadi bishuina mana ukote koni kondi so jabato moka tasma fiani anuji mafa ko adayiba alhamdulillah ya ami ala fokatan ka barkata wudu national togola section wudu togola kora busu section wudu togola aywa ko tasi comité wudu be togola ko ka boka foli ka nambawla kaka o sani anga foli ka nambawla aywa mogo minnu mboru ka su ka kɛnɛ in sɛgɛrɛ an bɛ foli fɔlɔfɔlɔ ka ɲɛsin olu ma n'olu de y'an ka komite denw ye ani an kanuɲɔgɔnw ani an dɛmɛbaw k'u bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na invité minnu nana an ka ko bonya n bolo n'o ye Kɔnɔbugu mara jeunesse bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ɲɛmɔgɔw jigiba an b'a n'a ka baarakɛlaw fo ka deli Ala fɛ hali bi Ala k'u sabati Ala ka ko ɲɛ u bolo o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ komite min fana na n'o ye Kɔnɔbugu ye an bɛ a président fo a n'a ka tɔnden tɔw bɛɛ o donc mɔnɛ donna an na k'a da su yɛrɛ cogo kan kuma caman de labɛnnen tun don an bolo ka lakali aw ye ka bamananw ko ten su kelen de labɔ o la an ɲɛ bɛ fulakɛ min sigilen la Ustazu Alhaji Saïd Ibrahim Diallo k'a ye k'aw kɛ nkorongo bilen don
kasiki kaye ngurungo fi nona no ye bunanyangi wallahi tawako chama di beflakena wati tara amitna befu kadamene doila fana barawli konabuku kadamene international la kana national la ambi befu ngalla selikela oye ankara mugo ustazul fadil alhaji said ibrahim jallo ni ali jamiatu ansardin la selikela baye misigero benedo kayema ay la seli bakani ni kenen kono mimi an shuka ke jugo nyaka angaje anko sheria nyofe ambade wazira herala ya rabbi ala kaunde herala amin ala kan labonye ala kan kunadia amin anga nyilbe nyumawu ya rabbi ala kuno yanyi amin ajumawu ala kadu anuje amin anga soro wala kujiri amin pelesiga wala kusania amin jonwa samandi ni masi yere koro ya rabbi ala kan sanyere koro amin ala kan labla amin nyerema yayi la harabi la yadi kosabe odonna haklima famutigi befe nam kayange senekeroi aha nyuman senero nam kata hera ni wasa soro inye aljina kono kayange juman keroi nam ka juman senea kata o boneni o toro soro inye janema kono sigatola de jalo amala wele mo minnu bi dine bara ni limaniya isebe ka ala soro ala kan yeula amin ala kana shaytana se ana amin anga limaniya ya rabbi ala kanu cheshi amin ala kiraba na somo kama amin sallu ala rasuli sallim jallo shina nam abena le 3 mois 12e mois 2022 nam ambe kono bugu sabe amba anga dugutigi fo anaka konseru nam anga dugu shijewu nam nyana tige minumbiya anga mabawu amu fo ku wala yimando sabe jallo anga mamba ambafu nam anaka naibu kam silwele law nam don ba minumbiya kamini anga mudar sula nam ananga mishew minu bandin kala ku jogo nye ku edike amufu sabe kanga muso kundigifu nam anaka muso che Islamaya dine na itara ka muso to ibi segi katu nyini jona sabu dine ina olu de dine ayirishui sabe yirishu mi nam na buluti moso feu ajiti jafsheu okora isumati bo yiri nkono dine kono we musodi kwa sabe jalo ambamba ufu minu nye ala bunye nam ka ala gashidon ka su yere la nam ka son ku yere datugu kwa ala koti o muso bawu ambufu kwa sabe jalo ka nyina ala fa ala ka here kanu amin kanga jeunesse nyemofu nam andaka jenu ka fuye ko sambi wo nam ka toto ngomidi siga to la jallo demo de kara denyumai ifa bolole ali ba bolole fu ka don den kan ko sobeki u hakli sigile kasa nam sabu ni mo sarai ka bara bebijo fo bara saba wala o bara saba ina denyuma bala nam ni masa mase ka yede nyumai ere ki yere ke de nyumai ko sobe jalo ami senesifu nam dina be minu mbolo ka fuye ku chesri dina te minu mbolo ka don nam jeni o jeni tara ka slavia to imolo le bina kibi slavia nyini slavia ba fiye ko mini wallahi benyana inyi jedo ima yira odon iga nege kakala watimi ima gushi sidali koti ako idribu hadida madama hamia nege gushi tanga kakala okoraidi funenge fanga bila watimi jenifi o wati de ika horonya a protéger kumai ki jantu yera la jini ika wasa jallo ni eche nganga jeni chama bi anga jenifi chama uluka kodon ka bo alatai ala minyu dade ka kodon ka bo kateme alataka la china ambi jenu fo ko wala ni mando ka dugo krengre anga meri ko mini ala ka korota amin ala ka here do akono amin ni duguin ambe ala wele here chama ala ka do duguin kono amin toro nyaade ma dindi sirani ala ka do duguin noche amin kanna ba jama fu be alam ni
beni ka kenedu mogo do be wolo fo ka tu sa san keme san bi shegi san bi woro tisigi wajulu kene ka hali shegi wallahi o mogo be do sara hal sa do bololendu utisigaka wallahi sabo ala bi don ni noro dodi ni yo jedron bara chena wa norin fo ite jonje ala fo jonjuju Allahu akbar jalla ika keta jugu o de bi janya ala la ika keta nyuma o de bi gere ala la wasabe jallo wala ka naba jama fu nam an sigira ya ka hami minun tuana nyema ya gele yaula la haratawla ambi ala wele ala ku dlani amin bi ko fe ambi ala wele ala kana kunango bo ana amin ya rabbi ala kana nyere ke kunango amin denjugu soroye kungoyi ambe ala wele ala ka kishama amin minum bambulo ala ka andeme kunye ku jihama amin ya rabbi ala kira bana somo kama amin sallu ala rasul wa sallim jallo aman sarufu anga biro national ama nyemo foya alhaji modou jallo niye ale ka mission di ana ka biro amufu section binani ane wolon bla o de be mali kono wala bele bado o ifanayi ne adamine anye tile 12 kei wajulu 12 conference 12 ala sona nyemgo ka farafana ka chama ka ukakaramogo uyambunye shuina ka yeni keneka asabe jalo brawli president ale fana tara katansoro fanayi anga wati kenyo fa fana ka segi okora di section flan ye bade section yi ubolo be nyogon bolo asabe shuina mi fana ka ufu murwo kulubali ale di section nyemgo yi abia ka dangambia o ka dangambia nam jallo ka faruka kramo ka jantini malmake kasabe bebeya ka faranga vigili chama ka ambufu kasabe ka nyina la fe obe mi fe herela nam ala ko di anuma amin ubisra mi e toro la ala ka do ani olu no uche amin ya rabbi ka fu e kwani sojara kasabe amboro lu fe kaba nga ubia wallahi ubia dama ko ma baje jire ale u ka vigili odo aye dugu beka no fe sura ko abi segi ne re de ko akatu asanga to dafa iyafo nyo fa isura ulamba ni islam jama fe nam aka dugo ke ngai ku bin be na abi baje aba le ta krengre ko sabe fe ndo bi mo re de bo nyini ala ba di wallahi ne chai ala ka na wasa amin barawli section ama nye mo foya basaba sila anaka biro ko sabe ale no la blalendo ni famata isegu famata la donendo diba kutu odo odewa ale ni kubu chokorobaye odo anye mogodo je ambafu karamogo togola nam sidi bari marai karamogo nyemgoya ala ya kalfa dema ko sabeki amba ale fu karamogo bebi resoro ale ka 6 ans kono saba ale de bebe marala abi karamogo nufu je ansaru ya yi kubai na ka ansaru karamgoye o fana yi fembai abele bado sabo anga bara imanogo yere bunye nati ni bara laba kana gelenta laba kunjebata laba feu ale otsageo anwa ni bara yi bele bi majigi karamogo majigi ne president majigi ne secretary majigi ne trésorier majigi ne warmarala majini kafara anga organisation anga vigilu chafiu bede keme ki majigi benye be kaburu de la wallahi abete jalo ami section fu ko sabe communitant ani kili nam o de be maray kono ami mi kono bi o kono butai abo kono anyemo ko bora ka bismillah ke no e jaray nam e trawle ambafu aga comité tan ani woro ku nyemgo fu comité tan woro nyemgo amu fu ka tonde be fu be alamne shina amu bolo wuli ku fu ansaru ya bara ale bara ina shidona lafiya bina wallahi ali ma dore tan wa missiona me flafi wala ansaru ya الأنصارية لجلب مصالح العباد ودرء المفاسد عن البلاد الأنصارية لتعمير البلاد
والنفع العبادي في المدن والقرى والبوادي Yalo abedi tai. Answer ya jumeni ka jonga nyeni kaduma. Naam. Afode ode ma masalihu shar'iyya. Wasabeki. Ka jonga nyeni kaduma. Wasabe. Iden kele ki kenye. Naam. Nana unyenyo nzoro. Ambanye kadima itambe nga idenye na kadima. Wallahi abeketi. Answer odi. Odo. Ka jonga nyeni kaduma. Wasabe jo. Ka toro nyoni ka boduka ni jumeni. Mogo jugo chene mogo jugo kele kwa biduguchi po ani mogo minumbe kunafoni kala masanga jamana ngono bada uba foko tegekera mafala dawla tegekera bengalikela dawla hali odon do minena kata du kuturu ta otajila katu do war no fe wallahi okera dire ansari be nde contrôla ko jugu ka mogo nye ka adama deun kle mogo mi yɛrɛ t'i fɛ dɛ o ka nafa sɔrɔ i la sabu ni mɔgɔ kelen ɲɛna o mɔgɔ kelen e min kɛra ɲɛni sababu ye kira ko si nali ma ɲɔgɔnmɛ bilen wɛrɛ mɔgɔ kelen ka kanda i kama k'o ka fɛ i ka ɲɔgɔnmɛ bilen wɛrɛ di ala ma adisa in an y'a kalan an kun b'a faamu nka an nana tiɲɛnikɛlaw ye ka walejugukɛlaw ye k'u nɔ ye an y'a dɔn adisa in kɔrɔ wulibali don sabu mɔgɔ jogojugu kelen bɛ dugu ci adamaden jogojugu kelen a bɛ du ci po adamaden jogojugu kelen a bɛ dugu ci adamaden jogojugu kelen a bɛ kɛ sababu ye ka bɛɛ siga ɲɔgɔn na ale ka jogo cɛniya kama an sanuya bɛ yen de ka jɔnw ka ɲɛni ɲini ka d'u ma ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ dugu kan an sanuya bɛ yen ka dugu jɔ ni mun ye tilennenya ka dugu jɔ ni mun ye laadiriya ka dugu jɔ ni mun ye hakɛ min t'i ta ye ka to a tigi bolo o de y'an ka laɲini ye ka jɔnw nafa togodaw la bugudaw la dugumisɛnninw kɔnɔ o de y'an ka baara ye o de la komite 4 kɔ o de b'an bolo bi e da mɛn kule la ye k'i b'anw kiiritige anw bɛ si yɔrɔ min na e tɛ se ka si ye m'a dɔn ni kuma in bɛ faamu nin baara in na anw pɛrɛlen don ka don wow de kɔnɔ togodaw la burusikɔnɔnaw la dugu si tɛ bonya walima dugu si tɛ dɔgɔya ko an tɛ tɛmɛ ye o tɛ yen an karamɔgɔ Seydou Ousmane Malen Haidara a ye mɔgɔw kalan o de la an ka kuma ala ka jɔnw fɛ ka tiɲɛniw ɲɛ e yɛrɛ min bɛ kuma e yɛrɛ ka ɲɛ an ka baara in bɛ ta de o de la ni ansaru ye yɔrɔ yɔrɔ k'a bɛ kuma a wajulukɛla ka tɔndenw lajɛ i bɛ fɔlɔ ka jogo min ye o la jogo ɲumanya don dɔw ko bi ko mɔgɔ dɔw banna k'olu jogo man ɲi k'an b'a fɔ ko an jogo ka ɲi an k'o ye tiɲɛ hali alakiraba sallallahu alaihi wasallam a ka mɔgɔ dɔw a dɛsɛr'u jogo la wa anw tɛ mɛlɛkɛ ye wa an yɛrɛ tɛ kira ye n'i ye jogo tiɲɛni kelen ye i tɛna jogo ɲuman kɛmɛ yiri la o kumana an sɔrɔ a y'a nisɔndiya a ka a fari foni an bɛ baara min na nin mission in a tɛ bila an fari tɛ faga lagosili o bɛ dusu don an na k'an sabute o bɛ dusu don an na k'a fɔ k'i b'an lakari o yɛrɛ de b'a to an b'a dɔn an bɛ sɛbɛ la m'a dɔn n'a b'a faamu dɔnnikɛlaw bɛnna ka mɔgɔ tulo n'i ye tulo bɔtɔ ye tulotigi la accident de don anw kɛra tulo de an sanuya la tulo an b'a kɔnɔ de ni min fatura o n'a ka layidu bɛ t'i da o y'a bila yɔrɔ min dɔ bɛ na jɔ yen caki nin baara in bɛ ten de ni min ko ko ale jamana ko ale bɔra i taatɔ dɛ i ni dɔ de bɛ bɛn o bɛ na jɔ i ɲɔ na cakayi a tɛ dɔn ko e yɛrɛ tun bɛ yen baara in bɛ ten de an bɛ alisaruw fo ka nin situation in sɛbɛkɔrɔ fo ka ɲini ala fɛ hɛrɛ caman ala k'o d'an ma ala k'an zan yɛrɛ kɔrɔ an ka nin baara in bɛɛ k'i nisɔndiya sabu ko silamɛya ko a ma se waribɔ la ne ti don ansar la dɛ waribɔ b'a la o b'anw ta in na o bɛ anw ta in na karamɔgɔ min bɛ wajulu kɛ nin tɔn in kɔnɔ anw yɛrɛ de fɔlɔ b'a bɔ k'a da k'a fɔ kalandenw ye ayiwa a ye na n'a taw ye
ni kuma mi fam ni yanye ka kuma micro de la ni micro yi tubabu de ya dila afere yoro ambo donga micro ni yoro ne ma yi fona be kona buya atia o wole ba yiri la ko dine tseka ke wariko atika kofi jalo minu me Qur'an do minu nya purumburu ne kanto luma minu me Qur'an do ala ko ay dine deme anni na kan na fulo ayatan o de be Qur'an ko jalo ayatan ni Qur'an aya kele so do kafiriya total ayatan ay dine deme anni akan na fulo kele de damena nini ka konondo damena ni wari o de la mufassiruna ko wari kadi adama de katanani nika o de la ala aya konondo damene ni wali ka kelen damene nini dine ma se wari bola anzona nga jene ya serala ngati ko la de o de la hakili tini ambi hakili daile ka famu ala ni woni da ay terrain fladima janeme terrain vide aljine terrain vide inni kan nafuro kasrala nye kan leidu takinidi ki kan nafuro di ki kan aljine jo kabba ala la ka ke janeme denye inni ni kan nafuro ira di bika wari nyini ka do jene ala ki ka janeme jo nga flala ibi kelen wanta ala ni woni da ibi kelen ta dine ma se war bola nga jene ya serala ki ka wari ira di ki ka janeme jo an ka kodon bunye no ma o man take ka dine jo ala ka famudi namorai ami dugoke anga sababu nyumai Sayyid Sharif Usman Madani Haidara antara dugu dola salo Sikaso mara la uyam bismillah e mikro di choroba doma ay mikro ta ako meche kelefu ani mo to ko sobe aya foti ane ko ngoni mane famo ako meche kelefu ani mo to aya foti ko mo si artelera mborai o ko vanze gira kata sigira kuma inga nyawele kana mo chenkele ni mo to akora idi sabu ne ba sebedi ko sobe ako chenkele ni mo to ko kora mimbala ko mo do de bei uka sabara asevla ko be mo ni lafia ka teme mo million joleka wallahi jalo wa wala akwa adama den nafama adama den nafama akalitema adama den mi na yira ala mogo bilafiya wallahi na kumana ala mogo ni bi suma iba fo ko mi logo bila yejimi ayira yoro mogo ya ala don ko sabe ako tila mogo ko hal no maye na ya ka sabara se fla bla kanadi jama makon nga sabara se vla de vla nyere te kene so ko mogo bi lafiya ko de ma na famai jalo aya foti Sharif Usman Madani Haidara o de lawa ni ne ko ya dokita Haidara fe o yi jufele billahi kele ena ale ati sirala ati don ati jamu don ele ba ale don ele niti ko todo ibe yini kasa che ba koro dale do ale ta do ko e yere be nya wallahi ati jolo broje o de langoti wa kul ka Haidara kul kun azimu tabaraka man sawaka ala tamami jamilul kulluki kad hazal mazaya jamilul kalki zu launin dalami eti kara mwatano au ntatano nifyebe tala ata untai wallahi koi tala jalo uliwaldo amba tanu nanzera tanu mawe tanu emi ngwi ba buruja nanzere ma ina dokwa mise ka zamuke wallahi zamu ni ya da shangu amba da shiku ni ya suma amba suma ni be amba mbe ima ni mi be iba sura ambe jalo
نقولي شرف من مدان هيدرا وكل كوكا هيدرا كل كون عزيم هيدرا بجوكو كمينغابو كوجو بلي بلي با وبسيكا سوسوا أبدا شرف من مدان هيدرا بجوكو كمينغابو كوجو وبسيكا سوسوا أي فوكا توكو يلما كا توكو كيكو بايا كراموكو والله يا فوتي جوكو تي أمو سنيا بعلاي على بينغابو على ده هيدرا يرد دكا دبوا كمان سامو نيفيه كون يرا هيدرا لا أمو تسكا والله يا متكما ولا نيو فاي مو اي يري اي كاليتي إنونيا رك إكا فاليرين من بيلا ديننا ني يرتي على ما دي إنو أنما وما أي أوتي أمافو ala yɛrɛ de y'ale da k'a kɛ a ka kuma a bɛ kuma min fɔ a jogo b'a la i t'a fɛ nka i y'a dɔn ko min bɔra o ye tiɲɛ ala y'a dan cogo ɲɛ ka jogo ɲuman fara ɲɔgɔn kan k'a d'a ma an ko an bɛ ala fo ala min ye dan cogo in ɲɛ ka fiɲɛ cogo d'a ma maa jɛman tɛ finman don finmanya in cɛ ka ɲi a la wa a ka fiɲɛ in cogoya n'i y'a finman in ye fo ale kun i t'a ɲɔgɔn wɛrɛ ye. Amen. Sheriff Usman Madana Idara. Ami to ka a kanu ɲɔgɔnw u k'u nisɔndiya minnu k'u tɛ fɛ k'a ye u k'u nun funu. O tɛ yan. Aidara ala k'a wasa. Sheriff Usman Madana Idara. A kɛra maa nafama de ye. Adamaden jɔlen, adamaden jogotigi, adamaden min siranna ala ɲɛ, adamaden min lagosili min dara k'a bɛ kulu bɔ a nɔ na. Ni tɛ tiɲɛ ye, a ka nin tɛ tiɲɛ ye. Cɛbakɔrɔ ma kuma, a continué na, a m'a kɔfilɛ. A y'a ka sɛbɛ minɛ sɛbɛ, himmatu aliya, ale mago bɛ min na k'o kɛ, a b'a kɛ. N'i jɔra a ɲɛ, a t'i lajɛ, n'i ma bɔ yen, a b'i mɛrɛnkɛ, n'a y'i mɛrɛnkɛ, i t'a yɔrɔ dɔnnen don. Ala ka faamu di. Su in na, an lamɛn min na, nin diinɛ in, silamɛya diinɛ. I jija I hakili ka s'a kɔrɔ. Hakili s'a kɔrɔ cogo di? Nafa wɛrɛ foyi tɛ silamɛya la. E min wi ye silamɛ ye fo silamɛya jogo de ka sɔrɔ I la. Silamɛya jogo fo ka sɔrɔ I la. Ni jogo ye silamɛ dan. Taa ni yɛrɛ ye. Maa caman k'u y'a ye u yɛrɛ y'a dɔn u t'a ye. Maa caman k'u bɛ diinɛ dɛmɛ a taara sɔrɔ u n'a man kan. Ala dun ye hadamaden o hadamaden da. Ala ye labɛn dɔ de kɛ ka d'i ma. I si dan b'a la. I ka fiɲɛ minɛ dan b'a la. I bɛna dumuni min dun dan b'a la. Fanga min b'i la dan bɛ fanga in na. I ka denmisɛnniya waati don. I ka sifinya waati don. I ka fanga waati don. Hakili min b'i la Ala y'a d'i ma mun kama ko ko woloma finman ni jɛman o bɔ ɲɔgɔn na Ala ta ta o ka y'i bolo I ka lagosi ka n'a bila ka n'i kɔfilɛ k'a ni Ala ta in ye fo don min ko dɔ bɛna kɛ I la. O ko min bɛna k'i la an b'an ka su in na kuma daminɛ ni o ye. Wallahi mɔgɔ tɛ to yan. A diyara I ye I bɛ taa. A ma diya I ye I bɛ taa. Wari t'a bali dɔnni tɛ bonya tɛ I kunkolo ka gɛlɛn bɛɛ ta ye o tɛ. N'i ta don sera sɔgɔsɔgɔ. Shayiru ko ten. A ko wa kullu ibnu unsa wa in tolati salamatuhu la budda yawman anil ahbabi mafsul. wa kullu hayyi siwa al-qaharu kalikina yawman ala alat hatba'a mahmul. Afon de ma ko kuma bana muso e denwo de bangi denwo de nye muso shimi o den I ka ɲɛnɛmaya a kuntala jɛna cogo cogo ko siga tala labudda yawman anil ahbab mafsul don do ini kan ɲɔgɔn a bɛna fara I ni muso min bɛ baro duman kɛ I ka di ɲɛ n ka di ye n tɛ maa si fɛ n'i tɛ don dɔ de bɛna dɛ e ni muso in kelen de bɛ taa
mun fɛ saya fɛ wale de ye danfɛn min a cɛ ka jugu yeli la danfɛn min a cɛ ka yeli la danfɛn min fanga b'a la fangatigi don danfɛn min n'a bi na a ti kunbɛn danfɛn min ala ma fanga di danfɛn wɛrɛ ma i bi se min na wa n'a bi na natɔ t'i ye wa n'a nana a bi baara min kɛ a nɔ b'i ye bilahi n t'a ye kɛnɛ kan yan wajulu kɛnɛ kan an b'a fɔ ala ka n'a tɛ diɲɛ n'a donna yan sisan a nɔ b'i ye a munumunu na dɔrɔn n'a donna ka bɔ dɔrɔn a donna min ka dɔrɔn a bɛ sin k'o ka ko jɔ a y'i dalen sɔrɔ i muso kɔrɔ a jɔra a y'i sɔrɔ kutuba la i bɛ kutuba la a jɔra a y'i sɔrɔ wajulu la a jɔra nka ne ko tɛ fɔlɔ dɛ an b'a fɔ ɲɔgɔn ye a ka ne to yen fɔlɔ n sera n t'a ɲɛ ko in nka a k'a jɔ fɔlɔ mission min b'an bolo an k'o lase a yi faamu walayi ni mɔgɔ miirila saya la n'i miirila saya la i ti sɔn fiyewu i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ ka jɛnɛya kɛ bilahi ni miirila saya la i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ walayi i ti sɔn ka fini bɔ walimuso la i ti sɔn e ti sɔn ka fini bɔ walicɛ la i ti sɔn fiyewu ka tɛmɛ k'i da walicɛ kɔfɛ i ti sɔn wa kullu ibn unsa wa in tolati salamatuhu la budda yawman anil ahbab masul muso ye den o de bangi i ka ɲɛnɛmaya kuntala jɛɲɛna cogo cogo don dɔ de bina i n'i kanu ɲɔgɔn k'a bi fara ka kɔɲɔmuso to yen ka taa ni kɔɲɔkɛ ye kamalenin dɔ bɛ yen funɛŋɛni fitinin ala ye nafolo d'a ma a ye so jɔ k'a ban ka kɛ etazi in bannen a y'a pari ka minɛnw don a kɔnɔ k'a cɛ ɲɛ a terikɛ ko a ma ko so ɲɛna nka lebu b'a la a ko lebu ye jumɛn a ko muso t'a kɔnɔ e ɲɔgɔnna setigi so ɲuman i kelen o cɛ man ɲi muso ɲini a y'i ɲɛma da ka muso lajɛ min y'a furu ɲɔgɔn ye ale ma k'an da si ye dɛ an ka bi furu ko tɛ ka gɔnkɛ ka gɔnfari ma kɛ a tigɛlen wɔrɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka furu kɛ o ko tɛ o furu kalite ninnu m'a fɔ furu tɛ dɛ nka an ka d'o ma yan a ye muso ye sabu a denw ka hakɛ fɔlɔ min b'a kan ala ye mɔgɔ mɔgɔ da i den ka hakɛ fɔlɔ min b'i kan o de ye ko baɲuman ɲini i denw ye e muso in fa ɲuman ɲini i den ye taa kitabu kɔnɔ al-ma'lum min ad-din bi-darura i bɛ nin sɔrɔ a kɔnɔ den caman de bɛ wolo ka tigɛ i masa la ka n'a sɔrɔ hakɛ fɔlɔ yɛrɛ o pɛridi la a ma ba ɲuman ɲini ale kɔni y'a kɛ dɔrɔn a bilenni don a bilenni bɛɛ tɛ ta koyi kɛnɛjɛni bɛɛ tɛ fɛn in kɛyɔrɔ ye n'i ye bilenni bɛɛ ta i bɔnɛ na a ye muso lajɛ min y'a furu ɲɔgɔn ye k'o furu k'o nafolo bɛɛ sara ka furu siri u ye kɔɲɔ boloda kɔɲɔ dɔgɔdalen balimaw nana sigiɲɔgɔnw nana a n'a terikɛ in donna mobili kɔnɔ k'u bɛ taa sanni kɛ sugu la mobili pinɛ cira ale tora a la wa kullu ibn unsa wa in tolati salamatuhu la budda yawman anil ahbab mafsul ale taara ka kɔɲɔmuso tuya o ye o min bɛ fɔ ye e y'o joli ye i yɛrɛ ɲɛna yan i ye mɔgɔ joli ye a ka kɔɲɔ dɔgɔdalen a taara e ye muso joli ye kɔɲɔ dɔgɔdalen kɔɲɔmuso ka taa ka kɔɲɔkɛ to e ye mɔgɔ joli ye den joli k'a tigi den bɛ taa k'a jalan to den kelen foyi t'a bolo den kelen kɔ ka taa n'o den kelen ye ka ba sigilen to fɛn min b'o kɛ o de ye saya ye wa kullu hayyi siwa al-qahari kalikuna yawman ala alat hatba amamul
ko ni ala yɛrɛ tɛ ɲɛnɛma foyi tɛ yen ko i bi to yen don dɔ kɔni bɛ na a bɛ f'i ye ko a fatura u bɛ n'i bolow ta k'a da ɲɔgɔn kan ka senw da ɲɔgɔn kan i bolo ye kurusijalan min siri bolo wɛrɛ b'a siri i bolo ye tafɛn min siri bolo wɛrɛ de bɛ na ka na foni ka bɔ i la i ye kunkolo min digi bolo wɛrɛ de bɛ na ka bandigi ta ka kunsigi foni o b'a sɔrɔ ɲɛ turunnen don u bɛ ɲɛ datugu da walen don u bɛ da datugu i bolo jalen don u bɛ bolo minɛ k'a kurukuru ka sen kurukuru munna o y'i sara. Wallahi o bɛ kɛ de. O don de i bɛna da banangari kan banangari kan ayi i bɛ da kan o bɛ kɛ don dɔ i bɛ da o de kan k'i di cɛw ma ko a ye taa n'a ye a ye ɲɔgɔn labi a ka giri i man giri koyi mɔgɔ yɛrɛ de man fari su ɲɛ walahi k'anw to kalandenya na dɔ tora ji la an tun bɛ dugu dɔ la dɔ de tora ji la a tolen ji la a mɛnna ka mouvement kɛ min kɛ a ma se ka minɛ a fatura ka a bolo fila jalen to tan a bolo fila jalen min tora u y'a essayer k'u bɛ bolo in tilen a ma se ka fɛnkɛ min kɛ u y'a bolo in jagoya ka kasange k'a la ten k'a siri a la ale bolo sirila o ma kɛ alimami ɲɛna alimami kun tɛ yen ale nana u y'ale bonya sa a ye su seli k'a ka jigin u bɛna di k'a da ale jiginna ale jiginnen ko k'a foni a fonina bolo min sirilen don o ma fɛn fɔ alimami ye bolo de yɛlɛla direct k'alimami gosi bilahi a girinna ka bɔ k'i jɔ kɛnɛ ma o fajiri bilahi a y'a kunbɛn kaburu kɔnɔ m'a dɔn ni kuma in bɛ faamu adamaden i labɛn n'i bɛ se i labɛn n'i tɛ se i labɛn Abdulhamid Keshike ko ten a ko la tarkinanna ila kusuril fakira waskur izamaka hina tumsi nakira a ko kana sɔn ka jɛngɛ diɲɛ étage janw diɲɛ tɔgɔkow a sɔrɔkow bi o de bɛ yen mɔgɔ de bɛ marifa ta ka bɔ a ka so ka taa sira tigɛ dɔ fa n'a ba ɲɛ k'o ni kɛnɛ karaba k'o fa mun kama diɲɛ so ɲuman a jɔyɔrɔ ɲumanw a muso ɲumanw o kama ko kana jɛngɛ ka taa diɲɛ ma n'i bɛna jɛngɛ ka taa diɲɛ ma ko i ka miiri i kolo la i kolo don min a bɛna dun dingɛ kɔnɔ k'a ban kolo jalan ni maga kɛra la a bɛ kɛ bɔgɔ ye ko miiri o don na i bɛ jɔ Abdulhamid Keshike ko ten a ko namutu wa ayamuna tazhab nal'ab wal mautu la yal'ab Abdulhamid Keshike a ko an bɛ sa namutu an bɛ sa wa ayamuna ka sɔrɔ an ka don o b'a la ka taa namutu wa ayamuna tazhab an ka don bɛ ka taa i ye don kura ye o bɔra i si la i dun bɛ sa ko wa an bɛ tulonkɛ la ko saya b'a sɛbɛ la i bɛ jɛnɛya la saya pɛrɛlen don i bɛ suyɛni na saya pɛrɛlen don i bɛ dabalijugukɛ la saya pɛrɛlen don k'i samuso de ɲɛɲini saya pɛrɛlen don anw bɛ tulonkɛ la ko saya bɛ sɛbɛ la nal'ab wal mautu la yal'ab fa in kunta la tadri mata al maut fa a'lamanna bi annaka la tabqa ila akhir ad-dahr Abdulhamid Keshike ko ni e dara la tigitigi i y'a faamu e bɛ sa kuma min i t'o dɔn wa in kunta la tadri mata al maut e t'i sa kuma dɔn i dar'o la ko nka i k'a dɔn kɔni fa alamanna bi annaka la tabqa ila akhir dahri k'i ti to yen ka se diɲɛ wuli ma i fa taara i ba taara i yɛrɛ bɛ tugu a la i bɛ bila dɔ ɲɛ dɔ b'i tugu i kɔ ka bɔ kuma kɔnɔ ale yɔrɔ la Abdulhamid Keshike a ko ma fil hayati baqa'un wa ma fil hayati subutun nabni al buyut hatman tanharu tilka al buyut tamutu kull al baraya subhana man la tamut aw subhana man la yamut Abdulhamid Keshike ko di a ko ɲɛnɛmaya t'i dun mɛ
Nyiramai, Quati Sabati, be Watri, Chini Fanta, be Togotri, Chini Toganda, be Shifi, Chini Shije, be Chogoroba, Chini Saya. Adamade, Ke Alafe, Son Alai, Idi Alama, Ikoro Alai, Ala Saboke, Ala Bisaboke. Heni Banoma, Ibai. Ama maye folo, Ika Kulu Gerea Kama. Kuisera alala. Ote. Ama mwoye folo. Ika danzago kama. Kuisera alala. Ikira mwoye nima ke alatai. Nala ya sumaikun. Ika minambi fafabikun. Wallahi teo. Nikma imifam. Akwanga don. Nam. Tamutu kulla albaraya. Ko danfe bede besa. Abe. Kulla albaraya. Danfe bede. Kwa bede besa. Hali de fitinini abisa kato bakon obike docteur ba la de wa fo ko niti faka jigi adama de wajura wallahi ngarwa de re de kana gelera ko jugu shetana e bolo bri dusukunka kamugo ke wala jugu kelawi asira degela hali wala jugu era molo yake mugola wallahi modo be abisa maniana ikodi mama mi gera alala ki koro ka be alama wallahi bi sai dogali wallahi weche ibisa mo nyugune na yere nyugune yere la jalo ni che ni do wele kana dinema nam olu ba fo ko lu e demisani ko ma pere folo u ba fote kone pati ne tsaka nge u ba fote surtout modo ere buda nam koni ma ala kota demisani kono koni yikoro la kuibake kuma juguba yalo anyo na jane be dinya kuma ti ala bulu sigatel ayo bilahi mo ni be fe ka ala ko ke anyere afonda le na ko al ni bi ke watiye wal ma al ni fabi du la demsena woni fabi du la kwa ka du la demsena kina yoro chaman do nyon mo shini dine kelim manga kateme shifinka wallahi ni che fanga be de la ele mi se ka che wa kwede ka dla kwa sobe shifi ala batola akali alai kadi chuko mina hali dolba umate ka fo wallahi anta ufale nabi ni eminye shifi doninga soraku jini kele wafla bloki kemesheni mondruni korondo kategela a komple be frale nyoga ibi jeni mi yere be ki jenge ka kursi jenge ka khabeni sama ka boka kebi ko sama ko bla cheni ba kana ubichike ifatlo ma so de bala ka daita klon so me ka bugli bele kola kasoroki idanda masa nyagaba mama yi nyagaba dukolo kaya ni dukolo idere ye shin folo mimi kibo de folo wallahi ubike ya anvea muso furule ale de ko jeneya la kwati sebeteka uba fote ya ko jeneya ti sebeteka muso furule de benefo kason kika horonya mina ko dafri subhanallah horonya mina dafrile jume chedo de ya kanna fulubo kata nyini ikaso kana niye akaso idirama kuikana akadujo esona ko kaduchi muso sona icheka so icheka dla ka chewere reswa o sanfe wo muso kelen ala ka tla ka demola bolo bishimima onyinita abada otisoro jamana min dolba ko baya kana fo ayo yalo ye baya ko kuma bodro haidara kelen de ni fo ma shima fo oda o aya fuye kumbia jalo ayo fuye ayo Sheikh Usman Madani haidara kasi jalo afle jalo ay famu baya defani na aidara kabo ma adem be kabo anga karamugo ba wulu kabo nekili jalo ka dalu tende ka kitre mo go be joni nga baya ke rodila e ma deli ka joni ntai ni ngali kula
jona abe daitege jalo hakila ko ce ba ko kumanati shi so madana Haidara hakila ko kumanati Haidara tendeli deke kasumani ke ka kise ufara nyonga kisiri nimi nana naya tigo kun obisiri wallahi nema ni fiye udo karamogo bado bei ayito tafsiri la utaraze suratu mumtahana au mumtahina utaraze mbaya aya madura akashira kalande ngwa kera da ko monedo setenye kasebe makonga ta dalu jo cheka kalande karato bei kalande ndo bei ubi karato de ubi karamogo modu abete kalande wulla ka kalande ufara nyonga ayi warbo an karamogo bina ta Haidara dadi uyo warbo na kana dama awambe na ninga saibi wuli ami makele ndaika ibita chei ndadi fedo foli kadina keli wallahi Sharif Madani Haidara huwa bizatihi wa akhlaqihi tamma jalo ale yere de ya yere sada ka size mane kalande o yere do wallahi sada ngaini ka docteur eske idiso karamogo kenna na uya bismillah karamogo ka duguma salona kaltifo ko don ba don na mi buye Haidara jigina kana kana fu ka bunye ka tare ka nyinga na kuna akonna na bayadike ange akwana na bayadike dodi la bana bayala kalande ya fle furuka fle wallahi ubora doro kalande ko nemi akol ni mo bonko jalo ndi soronguna mwe famua kana to ikasa ni baya tibulu ayi manga mbo wala yi kana so shiu ikasa ni baya tibulu o manga isebe maoma na afaka bayake ne dona soko na mashweni ke mi madu uelewa ayi tinyini ngapi ni kitabu yinyini kala je al-burhan al-wadi tikudi dalu bangini ala bai'atul islamiyya bayaka jallo anye kitabu kitabu bisabani nani anye dalu de tomo ko fara nyonga ni kono eske jallo kasira no ya ebulu iki dendro kateme ni minya kumbo ikasigo po jallo ubulu kwa besu no de la ama famu wallahi kila ka sahaba bede bake abe nam jallo atete mo Abubakar yake mi abedi kono Umar yake mi abakono Usman ta abakono Ali ta abakono kila ka demba yata abakono jallo an frakera nibi najasi ka baya ke ro nyini tai abe ni kira ka ordinateur jina uye baya ka ala kira bulu yoro mi abakono adda fale ala yere de mason ko keshifu dine manga jina uye sino ne kundi baya da mo ble ne kundi ntake jina uye wala jallo ka sigere ba jina wala ange baya de nyine ma clay kajo jallo je sharia be abetile ndo ka fenduru koloshi fenduru je sharia be teni era bi do de kama ika dine ika nafolo inni hakli ani dambe je sharia be de skime ka ni koloshi jallo an frakera o sharia mbe magasini tuku koti ko sharia duru mimbe ni jebe sigime ko koloshi ko ni bi fe ko wasale soro doro ko ba la yu de bishingo datugu tegu an frakera anti bonison o kake manuvunu ko e ndi jere yake o kake nyeji jigi yoroi o ko ma domine itala de wallahi ma domine atala folo ndi shweni ke umi jigi tige de sule ba fam wallahi ndende fra akara do ko na pemele ci de ko kodo muso dama mina de ken naji e mabo dado o kacha ana de muso ni anga ni nche yo che de muso ntara do re taku na
ndi namara ke mulo koronta ke sen goro ki muso namara katiyere di chewerema wallahi ki che namara katiyere di mugowerema o joli be chama ni kira imla bara nyuma minambake obeka ke yawa ai sinji utige nde yawa kira ko gati yawa ai galo mi miti ya mana do kira ko tienga fo galo te gati yawa chama hatiriya tingini ka ni utige yawa kira ko gakewa ai ni hakilo gresgai ni kena sanuma yin kunchera ni ko kunye meni ale la barala adamadenya beke bu yakono dina bi asiro nyuma soro islamia donkan laidu woro jawni muso jera kan laidu inta Allahu ye anga janko shira nyofe mo ko babi ni jana wala ala ko makosa nti fla faralaka nti shwenike nti jena yake nti ndefa dina bara kembolo koro da ken sen koro ni crime la bara nyuma mina mboke ala ka dafal no way ala ka don lara moloche jugo te jugo nyuma fe mo ko abi ni chana wala ala ko makosa aw na umena da do ta chenindu utinye ni kibinye ubila guchi mo ko abi ni chana wala ala ko makosa nti fla faralaka nti shwenike nti jena yake nti ndefa dina bara kembolo koro da ken sen koro ni crime la bara nyuma mina ngoke ala ka dafal no ambadun anya fo ye chuko mina korofo damina la kafoni anye kono bugu sangani biro nationali ye jamiatu ansardini aleka blasera le kan konna la kafo karamoko ka wuli ninka dina nyeda nyuma yira jiamala o hukumu konna la Seydou Diallo aleye munumunu salo cha manke fana mara kono shuina tatunye kono bugu ye insorola o kena kono ode kunye ni ka foka wole nyimando ala wele munu kera sarakati munu bora ala kuluke kulosmani basigi kado mali jamana kono folila kuma ba anti 50 nyina hambi tako di amfana karamoko ma islamia nya joro ani islamia nya joro ma Seydi Sharif Usman Maran Haidara ko ala kana nya menyo kona shukran lakum ala katanga kono tinya wilila ngalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila